98 quand même. 98 quand on a 2025, c'est beaucoup. Hein? Aïe, on a CPI, on a des diados, on a évalué Mouni Munkera, Mouni Munyana, Mouni Mumanye, on a évalué, on a rapport Sigi Beka, donc on a Diakoului, Aïe Munke. Nous, c'est la gagnante qu'on a ainsi de suite. Avant qu'il y ait des décision, nous avons exigé les Nations Unies là, il y a nous bon. Mais ils ont décidé, ils sont assez responsables. Ils disent bon, on ne perd pas de temps pour. Ok. Voilà. Parce que ebe fara do fara ko kunmena ani ni wakati kono kabo. Oh, jabi fly fo. Parce que ale ko kuma la ko tise ka souveraineté fo kala ka do fo ko atetani nyoy mais pourquoi anya bi kono. Mo ni itati yere. E ka klina ti yere tay. Ko chama mi tise ko ko. Ko do fanambe. Mɔgɔ i b'a sigi i b'a lajɛ don dɔ de bɛna kɛ i b'a fɔ bon a kɛra tan ne t'a la tuguni souveraineté a kuma ma daminɛ bi mais a kɛlɛ yɛrɛ daminɛna a ma mɛn o de y'a to minnu bɛ yen bi jamanadenw ka hakilina yɛrɛ fana de y'o ye ka kan yɛrɛ ye an kana to mɔgɔ ka jɔnya juru kɔnɔ an ka sɛgɛn mɔgɔ ma se k'an dɛmɛ k'an bɔ an ka sɛgɛn kɔnɔ mais an bɛ sɛgɛn kɔnɔ an bɛ jɔnya juru fana na an bɛ bɔ jɔnya juru kɔnɔ an b'a yɛrɛ pénal est-ce que jɔnya juru est-ce que ale bɛ jɔnya kɛ mɔgɔw la cour pénal ye impérialistes ka baarakɛminɛn de ye minnu bɛ mɔgɔw minɛ jɔnya la kabi esclavage kana colonisation na fo kana ni ko néocolonialisme kanu kono a bɛɛ y'o kelen de kana biya kan k'a ka nafolo ta ko hakilina jagoya don a la a ka taa u ka taabolo kan a k'a ka danbe k'a bɛɛ bila olu ka baarakɛminɛn de don n'u m'i sɔrɔ cogoya wɛrɛ la u b'i minɛ nin na n'u m'i minɛ nin na u b'i minɛ caman na CPI dɔrɔn tɛ o kɔrɔ y'a fɔ fɛn caman b'u bolo hali bi an bɔra dɔw la mais anw bɛ dɔw kɔnɔ hali bi mais don bɛɛ n'a kɛlɛ wagati don i tɛ se min na don min ka n'i bila o kɛlɛ la mais i kan ka min kɛ don min na n'o wagati tɛmɛn'i kan i tɛ se k'o kɛlɛ kɛ tuguni donc an bɛ ka kɛlɛ min kɛ nin ye nin wagati kɛlɛ de. Ok, d'abord e sɔnna o kuma ma wa sisan an bɔra an don souveraineté o kuma an b'a ko lamɛn na. An ka sisan bɔli c'est stratégique. Géopolitiquement parce que mɔgɔ caman nana fanga la Mali la o ɲɛ bɛ nin ko in degun na a degun b'u kan a b'u tɔɔrɔ u b'a kuma kɛ kɛrɛfɛ nka u ma sɔn ka bɔli kuma fɔ munna n bɛ segin dɔrɔn ka jamana kelen ka exemple d'i ma pour que ka raison yir'i la géopolitiquement Côte d'Ivoire élection kɛra karisa gagnera karisa ma gagne recherche kɛra décision nana bin k'a fɔ ko karisa de ye mɔgɔ caman faga Gbagbo minɛna ka taa bila CPI kɔnɔ 100 ans kɔfɛ u tilara k'a labɔ ko non k'an ye vérification kɛ ka ɲɛ k'an ye k'a fɔ k'i ma fɛn kɛ a seginna ka na Côte d'Ivoire mais pour que u ka se k'a bɔ fanga la o wagati i gagné ma gagné ka se k'a bɔ yen ka Alassane sigi Charles de wula ka taa ka voilà am se an paw kuna ne fila min fɔ fɔlɔ la a kun ka bɛn k'a kɛ nka fanga kun t'an na sisan an ka fanga ye min ye an ka fanga ye an sɛmɛnen bɛ mɔgɔ min na an ka partenaires de bɛ ka to an bɛ ka nin toni partenaire jumɛn bi o ye Russie ye partenaire jumɛn bi o ye Chine ye partenaire jumɛn bi o ye jamana wɛrɛw ye an kɛ bɛ k'an allié minnu na avec des ratifications papier kunda ni signature kunda pour que sur le plan militaire ni jamana wɛrɛw ka b'an attaquer an ka se k'an yɛrɛ défend mais fɔlɔ kun t'an bolo fɔlɔ la jamana far min tun b'an bolo k'an bɛ se k'an kalifa dɔw la o yɛrɛ ye CPI kuncɛba ye yɔrɔ ko n'a ko an tɛ se ka boli ko kuma fɔ dɛ o kɔni ye faransi de ye. Ok parce que nin bɛɛ la o an bɔli min filɛ nin kɔlɔlɔ b'a la wa ou bien nafa jumɛn b'a la nafa bɛna kɛ fɛn jumɛn ka se an jamana saba ma. Nafa fɔlɔ ye min ye o ye liberté d'action ye c'est-à-dire sur le plan militaire an bɛ se ka ko caman kɛ sisan ka sɔrɔ an ma siran k'a fɔ ko ko dɔw bɛna a lajɛ an bɛ ka mun kɛ an bɛ ka kɛ cogo di
ana nafa do fele narratif na me ka kuma nga militaire ka exploit kan mo si tina ka foko ku ya fotan ko me ka be ta sur le terrain a nafa do fele akilla kura mun me kana AEC mola qui est non seulement ka beaucoup pénal là mais ka ou ta créé no cour va faut massa ko la cour sahélienne voilà donc au akila ni bela gina avantage do mais a inconvénient de ces mi ani ONG mun mi ka barake ani organisme mun ka barake ani sur le plan diplomatique ou bien essayer kan sen kosobe ou se ka wo gré comment on dit ko kambe souveraineté fait an sigina e ka fo wo ko se buyante do kono pour que aga yira diana ka fo kan bora wa mina dese o du ka laini to an kolosi na o souveraineté ako ka cha. OK bah c'était donc beaucoup yalla beaucoup ma a to wadi sisi an boli mi filani am se kan sigini kololoy akolawa oh aywa nafa fene bala ka nyeshi amawa bon on va donner kololo dien ko be kololo ba akofe mais kololo me furake ni yere de ka chesiri ye ko ke ni yere ka hakilina ni ga jate ibe se ko kololo kele janati ka ko kololo bal ali ayanga independence ta akololo be keraw ambora sedaola akololo fura mais ambe nanya chesiri ka nyesha erama o kololo nunu bena kɛ hɛrɛ de y'an bolo donc ne tɛ sama kololo in nɔfɛ kosɛbɛ parce que minnu ye décision ta ne b'a dɔn k'a fɔ olu bɛ jateminɛ ni fɛn minnu kɛ o jateminɛw ka bon ni ne ta ye ne bɛ taa a nafama yɔrɔ de la ne tun bɛ se ka kɔlɔlɔ fɔlɔ kelen min fɔ a ɲɛna dɔrɔn n'an yɛrɛ tun ma se ka fɛn labɛn ka bila parce que sariya ye sariya ye ka adamadenw ka hakɛ dilan ka adamadenw ka hakɛ ɲini o de ka ɲi donc n'an ka mɔgɔw y'a ɲini ka ko wɛrɛ bila o nɔ la donc ne bɛ lafiya nafa min b'a la o ye an ye gɛlɛya minnu fɔ n'an bɔra la n'olu gɛlɛya bɔra an kan an bɛ lafiya o an bɛ se ka baara kɛ n'an ka hakilina ye a n'an ka se ye ONG ni fɛn minnu bɛ yen olu ka kɔlɔlɔ ka bon n'a nafa ye i bɛ ko o ko la n'a kɔlɔlɔ ka bon a nafa ye i b'a to yen donc pour que k'i ka kuma jaabi a kɔlɔlɔ ne ma kunba ye o fɔli la parce que o fura ye cɛsiri de ye o caya a fɔra ko min man ɲi adamadenya yɛrɛ kɔnɔ ka adamaden ka hakɛ fɛn ka dangari kana k'o la ni dangari ma k'o la a ka ɲi ni dangari kɛra n'o y'a sɔrɔ tribunal bɛ yen min bɛ se ka o fana dangari jɔ ka kiiri tigɛ ka jalakitigi ka jalaki d'a ma ka jotigi ka jo d'a ma ne hakili ne bɛ lafiya voilà. OK basi tɛ beaucoup e fɛnɛ ka yita la kɔlɔlɔ b'a la ka ɲɛsin ni jamana in saba ma wa ayiwa ni nafa fɛnɛ b'a la ka ɲɛsin jamana in saba ma an bɛ fɛ k'o ɲɛdɔn ali jamana saba ma CEDEAO bila ça c'est du proxy CEDEAO c'est o y'anw yɛrɛ de ye an ma bila mais an ti yan wa on est en train de faire tout ce qu'on est en train de vouloir faire mais ces pays c'est comme si ni kalo ma bɔ don min lolo bɔra j'imagine tɛ bamanankan mɛn kosɛbɛ mais ɲɛ segu kɛ kalo ma bɔ mais lolo bɔra i b'i ɲɛ sigi lolo kan a t'i ɲɛ ci a t'i bali foyi la mais lolo kelen ni kalo ma bɔ a tɛ se k'i dɛmɛ k'i ka fɛn tunni ye duguma c'est exactement la même chose ces pays tɛ foyi ɲɛ anw ye je le dis en tant que consultant a tɛ foyi ɲɛ anw ye an bɔra ces pays là rien c'est plat il y a absolument rien a don a tɛ fɛn tiɲɛ an ye absolument rien ça je te dis box vide de pour les pays ACP ces pays box vide a tɛ foyi ɲɛ anw ye a t'an tɔɔrɔ ni foyi ye fɛnɛ a b'an tɔɔrɔ ni fɛn kelen ye parce que ne tɔɔrɔlen don kojugu depuis l'affaire de Babo Laurent mon aîné et mon mentor Côte d'Ivoire tun tɛ fɛn in na o instruction ma bɔ New York Nations Unies k'a fɔ ko CPI a taara Bako minɛ mais anw yɛrɛ ta komi an saba de t'a la
Non, il faut que je précise l'affaire de Gbagbo, parce que Gbagbo a kidnappé. C'est du kidnapping. Gbagbo mené par la CPI, c'est du kidnapping. Il n'y a rien de juridique. Donc, au colonel de Oué, quand on a dirigeant, mais la ACP dirigeant, mais comme ils veulent, Afrique dirigeant, mais comme ils veulent, on sait qu'à fouiller que le colonel Badé. Nous, les décisions, tant que responsables politiques ou dominés, responsables étatiques ou dominés en Afrique, avant tout, oui, colonel Badé. Mais Nafawa, zéro. C'est pays, tu sais qu'un Nafa ni fouillé. Ça, je le dis, je peux le répéter sur tous les plateaux de la planète. Tu sais qu'en tort, au tort est né Moufossan. Nanga dirigeant de Oube, Afrique dirigeant de même dans les Caraïbes, au Ménana, on sait qu'à Ménana, c'est pas normal. Avec Diga. Mais terroriste, bon, nous faisons des nous, nous, nous faisons Madoka, au Kobo, le terrorisme est là, ça fait combien d'années? Il y a la santé, et ça aussi, c'est à cause des choses culturelles. C'est pas Tombouctou, Mausolée, c'est à cause des trucs culturels qu'ils ont à la santé. Enfin, marqué mon cadre Mausolée. Est-ce que vous menez? Non. Donc, pour vous dire, les 3 pays ont quitté, ça n'a pas d'effet. L'effet, c'est que, mais où il y aura des cadeaux? Parce que nous, on a dirigeant, colonel, nous, on a diamant au dos. Bon, à fora, des cadeaux, un bidon, par respect. Ah, comme on l'a dit, cadeau. Non, c'est-à-dire qu'on a théorie. Bon, on est d'accord, on a théorie. Ça ne dérange pas. N'est-ce pas? Donc, Moro Dona, parce que par solidarité d'esprit et tout ça, Moro Dona, là, pour voir ce qu'il y a là-dedans. Est-ce qu'il y a Ban Nafa? Est-ce qu'il y a. Ainsi de suite. Mais ils ont vu que ça ne sert à rien. Mais nous, ça va voir, mais doit beau. Je vous dis, non, c'est clair et net. Pays là-haut. Mais je te dis que ça n'a pas d'effet, ni sur les peuples, ni sur les nations. Ces pays qui sont de 98, quand on a 600 là, toi, d'abord, dis-moi, ça a servi à quoi à l'Afrique? Aux ACP? C'est résumé. Ça n'a servi absolument à rien. Mais Allah doit en donner ou Benaka ou Dona. Mais maintenant, bon, comme je parlais d'évaluation, les 3 pays ont évalué. Vraiment, ces trucs-là ne nous servent à rien. Pourquoi on va rester là-dedans? Pourquoi? Ça ne nous sert à rien. On a vu que ce qui s'est passé dans le pays voisin, Côte d'Ivoire, c'est complètement inacceptable. Ils ont pris leur décision. Comme l'autre les appelle, Terrible Boys. C'est Trump qui les appelle comme ça aux États-Unis. Trump les Terrible Boys, nos militaires là. Trump les Terrible Boys. C'est-à-dire qu'ils ne comprennent pas du tout ce qui se passe. Ils sont en train de sentir, ou bien de sentir transformation d'Obeka qui est plein de par ceci là. C'est-à-dire que ça ne s'explique même pas, en fait. Mais j'ai dit, ils les appellent Terrible Boys, parce que lui, il sait ce qu'ils ont fait là, ce qu'ils ont acté là, avec la finalité, ouais. Avec un mouquet, Dien Kono, quoi. Ça veut bien boire, ok. Basta d'abord maintenant on bora là comme na cour pénal sali sigi 5 ans o kuma danfara jumɛn de bɛna kɛ o ni CPI ni ɲɔgɔn cɛla la? Bon, a bɛ hakɛ to parce que analyse ye analyse mais n'i y'a ye CPI kɔnɔ mɔgɔ minnu ye CPI sigi olu yɛrɛ tɛ juge a kɔnɔ c'est parce que olu de y'a sigibaga ye. Ah bon? A ka gɛlɛn diɲɛ kɔnɔ bi mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan c'est à dire ka cour dɔ sigi cour pénal dɔ sigi minnu y'a instigateur ye mɔgɔ min b'a ɲɛfɛ k'i ka tila k'olu yɛrɛ ye a kɔnɔna la k'u bɛ ka juger ce qui veut dire que an bɛna fɛn kɛ o bɛ juger cogo di? ayi fɛn dɔ tɛ o c'est à dire ko ye min ye diɲɛ mɔgɔ ma fɛn dɔ ye faamu diɲɛ kɔnɔ diɲɛ ye rapport de force de quoi. Ah bon? Diɲɛ ye fangako de c'est à dire ne si la n mago b'i taa min na ni gun la bɔ yen k'a ta ka tila k'a tɔ di mɔgɔw bɛ taa n'a bɛɛ wa foyi tɛ bɔ a la diɲɛ bɛ ten. Voilà, diɲɛ baara bɛ ten diɲɛ sigilen don de kan sisan. Diɲɛ bɛ n'a fɔ jeune de quoi c'est à dire ala y'i dan cogo min n'i bɛ se ka dɔ in nafa ale ka dun nafa la a tɛ ɲininkali kɛ quoi a
tɛ taa sara mɔgɔ la wa a b'i du piyan foyi tɛ bɔ a la donc ni o faamuna o yɔrɔ de la farafinw bɛ sɔrɔ ka consensus sɔrɔ AES bɛ ka dynamique min daminɛ ka dynamique in parachever parce que ni dynamique t'a bɔ tant que an misikili ma kɔgɔ an ye dɔɔnin sɔrɔ mais tant que an misikili ma kɔgɔ kosɛbɛ minnu bɛ ka nin ko ninnu kɛ a tɛ dabila dɛ parce que fɛɛrɛbaw de b'u bolo duguma pour que a ko de kana ɲɛ. mais k'a misikili kɔgɔ cogo di i bɛ fɛ ka mun fɔ. K'a misikili kɔgɔ c'est à dire farafinna yɛrɛ de bɛɛ de kan ka fara ɲɔgɔn kan pour peser économiquement ça veut dire quoi ça veut dire Chine bɛ se ka na don dɔ la ni farafinna fara ɲɔgɔn kan o ye bon ye n'an ma nin décision ta an ka nin ressources bɛ an ta d'aw ma bon n'an ma nin d'aw ma a tɛ se ka téléphone dilan ou a tɛ se ka mobile dilan ou a tɛ se ka nin dilan n'an fara ɲɔgɔn kan o décision sugu bɛ se ka peser mais i bɛ taa sɔrɔ fɛn dɔ bɛ e bolo o tɛ ne bolo fɛn dɔ bɛ e bolo o tɛ ne bolo mais e ni ne an tɛ ɲɔgɔn kan an tɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ na don an ni ɲɔgɔn cɛ kan pour régner donc pour te dire que ala bɛna cours min dilan nin ye on espère que jamana wɛrɛw de bɛna fara AES kan pour que a fanga bɛ bonya sinon n'o ma kɛ dɔrɔn waati kuntagalajan kɔnɔ a bɛ kɛ piège de ye piège ye jumɛn ye minnu bɛ CPI kɔnɔ n'olu bɛ an ka jamana dafɛdugu ninnu bɛ maîtriser u bɛna olu ci an ma pour que olu ka an kɛlɛ fo ka taa an faiblir bon n'an faiblira dɔrɔn o man ɲi baara ɲuman dans le long terme o bɛ tiɲɛ k'a sɔrɔ a ma kɔrɔbaya i n'a fɔ denyɛrɛnin fatulen bamanan na o t'a yɛrɛ k'a fɔ ko a tun tɛna kɛ fangatigi ye mais a ma temps de sɔrɔ donc AES bɛ i n'a fɔ adamaden de min danna a kan ka évoluer donc miirinaw de kan ka fara ɲɔgɔn kan sisan ka jamanaw fara ɲɔgɔn kan pour que a ka dɔn k'a fɔ diɲɛ rapport de force de n'an ma fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ bɛ taga k'a sɔrɔ an ta waati ma se. ah bon. ouais donc sɛbɛn mun ye o bɛna bi kɛ. mais fɛn ma avion wuli ka taga Iran bombarder yan su kelen ka tila ka segin ka na n'a ka avion ye f'u ma bɔ a la e ye jamana jumɛn ka kuma kɛ Israël bɛ ka ko sugu bɛɛ kɛ e bɛ don ne ka kuma kɛ. Donc pour te dire que tiɲɛ yɛrɛ la an ka nin ko in initiative ɲɛnama don an k'an ka cours dilan donc n'an ka cours dilan est ce que tubabuw de bɛna an juger an ka cours kɔnɔ tubabuw tɛ se ka an juger o ye pour que k'a fɔ de an ka ko bɛ an yɛrɛ dama de ni ɲɔgɔn cɛ wa an yɛrɛ dama b'a ɲɛnabɔ an ni ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ aw da t'a la aw don aw tɛ an bɛ se ka ko dɔ kɛ mais fo ka kɛ initiative min bɛ compléter jamana wɛrɛw ka don pour que vision bɛ se ka bonya cogo min ne bɛ bɔ kuma kɔnɔ. ok Cissé ale bɔra ka min fɔ sisan nɔ d'abord min ye an ka cour pénal n'an y'an ta sigi an dan ma o tuma danfara jumɛn de bɛna kɛ o ni CPI ni ɲɔgɔn cɛla la e yɛrɛ bolo o nafa ka bon ni CPI ye wa. a nafa ka bon n'a ye cogo jumɛn. a ka nɔgɔn a bɛnnen don a ma a ka teli ni mɔgɔ mugan ye ko kɛ n'a ma ɲa a ye segin mɔgɔ 3 k'a kɛ a bɛ ɲa n'a ɲɛna a bɛ taa dɔɔni dɔɔni an donna don min kɔrɔ y'a fɔ a ma bɛɛ an donna an kun t'a dɔn min b'a kɔnɔ a dɔn an donna ko fɛ n'i ye jateminɛ o de don sinon minnu y'o ban ka don olu b'a dɔn minnu y'a dilan olu b'a dɔn olu ma dɔn an donna o tɛ baasi ye an bɔra sisan cour in kun ye mun ye a kɔrɔ ko ko tribunal de don ni mɔgɔ min ye dankari kɛ jamanadenw na ou bien jamana ye dankari kɛ jamana na olu de bɛna kuma an ni ɲɔgɔn cɛ sinon ko wɛrɛ tɛ yen o jugew bɛ Mali bolo o mɔgɔ kalannenw bɛ Mali bolo minnu bɛ se k'o tribunal sigi donc gɛlɛya ne ma gɛlɛya y'a la laɲini dɔrɔn de bɛ yen laɲini ye min ye tɔw a ka se ka bonya a ka se ka bonya an dafɛ jamanaw fo ka taa kɛ ko ye ko min ye an yɛrɛ ka ko labɛnnen an ka ko dilannen ye n'an ka hakilina ye parce que fɛn min ma sɛbɛn n'an ka hakilina ye a ma sɛbɛn an ɲɛna an ma ɲininka fɛn na mais nin bɛna kɛ an yɛrɛ de ka fɛn dilannen i ka fɛn dilannen n'i y'o tɔbɔtɔ i b'i sago sɔrɔ voilà parce que question dɔw bɛ yen n'an ye nin kɛ nin bɛ kɛ cogo di anw je pense que 2020 a maintenant ni mɔgɔ min ye i jateminɛ i kan ka bɔ o kɔnɔ quoi ni Faransi taara an b'a kɛ cogo di n'an bɔra n'an kɛra an tor'o de la mais question dɔ in anw b'a kɔnɔ a ye mun ɲ'an ye aussi simple que ça parce que o la ni débat in moi je suis à l'aise parce que fɛn min don an bɛɛ bɛ hakilina kelen de la an ka jamana ko de don voilà. ok Basita Bokoum o ɲininkali kelen b'o o tɛnku e la e yɛrɛ bolo danfara jumɛn n'an y'an ta sigi o danfara jumɛn de bɛna k'o ni CPI ni ɲɔgɔn cɛ la est ce que o nafaba bɛ jamana 3 in kan ka tɛmɛ CPI ta kan. oui yanni n ka o jaabi n bɛ fɛn kelen fɔ
Nuremberg, vous vous rappelez? C'était la justice des vainqueurs. Ces pays, c'est le tribunal des plus forts. Nous, on n'est pas les plus forts. On dégage. Maintenant, je reviens à votre question. Effectivement, j'ai vu, j'ai lu, et récemment, moi, je venais d'arriver en fait. J'ai vu qu'on est en train de vouloir créer une cour pénale internationale AES. Mais d'abord, c'est endogène. On verrait des taoués. On verrait des dos. On me dialaki mumbike. On va qu'il y ait de là. Donc, punition mumbike avec on verrait des camps. C'est endogène. Donc, je trouve que c'est très normal. À créer, c'est complètement salutaire. Mais bon, il faut quand même des compétences de haut niveau. Ça, vraiment, vraiment, quand on a créé pour créer, je m'excuse. Mais est-ce qu'il y a un Bambolo? Jamana Saba Nkono. Les 3 pays là. Mais bien fait un fouetté, Jamana Saba Nti, c'est comme monde là, ne beau fier. Faut ni amagnon femme. Ni anga Jamana Saba universitaire ou là. Mon calano bien. On y a à Domanoué. Mon calano beau de bien. Alors, ni Jamana Saba une matière grise là. Wallah, faut être anti-seka monde là en yere athée. Ah bon? Athée. Et la nature divine, ouais, en Jamana Saba est favorisé quand tu mets planète bec. Tu vois bien. Mumbe anga Jamana Saba en corona na athée nya yoroshi. Ah, parce que faire formule là, me fait qu'un bon fili là. Je suis un consultant, économiste en développement. Et d'abord, à Jamana Saba, c'est le Sahel central. Sahel Jamano. Donc, clé mon bien. Nema dala ni yorowera be nyakono. Mun clé ka grini amutanyi. Avril-mai. Clé. Dans 10 ans, avec un nafolo RRD. Ah bon, clé. Et moi, Trump Boradongo avec gesticulation Baula contre l'énergie solaire, c'est ceci, c'est cela, parce que la Chine devait au leadership. Parce que les États-Unis et Chine, c'est comme ça pour la vie. Donc, avec au saboter, avec tout ce qu'il peut faire comme homme puissant sur la planète pour que la promotion qu'on a développée à tisser. Parce que c'est la réalité, c'est l'énergie renouvelable naturelle. Et ça va, bien, il y a quoi des pays sahéliens qui sont considérés comme les plus pauvres de la planète seront des pays stratégiques, des zones stratégiques d'investissement à cause du soleil seulement. Je laisse le soleil. Dans les 3 pays là, dugukolo mun bɛ se ka sɛnɛ i bɛ se ka sɛnɛ kɛ dugukolo mun na n'i bɛ fɛn nafa sɔrɔ n'i bɛ développement baw kɛ i b'i yɛrɛ balo mɔgɔ si t'i balo i tɛ balo importer yɔrɔ si a mun bɛ jamana in 3 in kɔnɔ a tɛ diɲɛ yɔrɔ si diɲɛ m'a fɔ Afrique dɛ a tɛ diɲɛ yɔrɔ si pourtant an bɛ ka balo importer tout ça c'est pas normal ninnu bɛ nin bɛɛ bɔ yen o dɔɔni do donc n'était même qu'au fond. Mais ça ne va pas au niveau du cousin européen là. Hein? Parce que au café, on a mis des camps. Maintenant, on a bloqué Dondoni Kata. Hein? Et voilà, Europe, mais au Mumbe n'est pas donc. Ah bon? Mumbe n'est pas donc. Mumbe 600, c'est terrible. On va embêter là. Mumbe France, on va mettre un moufo. Mumbe France sur le plan niveau de vie et menace pour l'avenir. Amadélika qui est français à Bada. Les mouvements sociaux, bon, donc, Amayo. Donc, au cas magasin de tout oui.
Donc on commencera à bloquer. Et puis on m'a bloqué, on commencera à bloquer et ça ne va plus là-bas. Nango 600, anga jamana sabay. Nango sur le plan international. Ambe mou importé, ambe balo mou importé. Ni jamana sabay, les terrible boys, nous les décisions ta 600 kafo bon à part d'ici 5 ans, antna balo foué importé ga boy origana. Et là, Djega dans le Mali, 80 milliards, 100 ou 100 Sénégal, Djega Sangana, Moumandiere. Ni Jamana Sabaye, décision Takafo, bon, dans 5 ans. Ante Djega importé, ante Malo importé, ante Farni importé, ante Soukoro importé, ante Pomme de terre importé, qu'a cité, voilà, bébé. Et au contraire, Ambita ferré de Canafloni. Aujourd'hui, Asie be mun makono sésame ibe sésame don Bénin hein Asie be mun makono Bénin mun makono le marché asiatique ou mo be mun nabi ni mafli avait 26 ou 28 millions de tonnes pour l'année 2025. Bénin mun be se ka réussi jamana saba kono ati se ka réussi nyero shika en tawbo deux waterfly sabanan 2016, Arabo aussi organisation de la conférence islamique. Oui, réunion Baroque à Jeddah, 2016 en juillet. Je crois juillet ou mars, en tout cas 2016. Sur le business halal. Ko umobes halal solo là. Halal te bien yoroshi katame ni pays sabainka. Afrique bella djele. Ni un pays sabajat ka élevage les matrices territoriales bétail mumbeni jamana sabanga ate Afrique yoroshi peut-être que d'abord bavo ko Nigeria ka élevage ka grine onta mais niota ka réparti population na ibita soro uti hali mogo kelende michikelen so mais on ga michu ni jamana sabanga michi ko organiser 600 anga problème mouye michi baloko. On fait la solution ministère de l'élevage là depuis 2-3 ans avec le développement des cultures fourragères. Okay. Donc Jamana Sabaye, c'est-à-dire que Abisela que Eldorado et Yani Sandourou tche wallahi et que on soit autonome. Oui Sandourou. OK. Bah c'était donc exemple de mes classes ganima atola tuguni mais d'abord an quoi ni an pour pénali sigili n'a fera ko e ka kuma account e rekon bolo a tagabolo ni CPI tagabolo de bina ke kelewa ou bien aw mina tata na kila jumega yetala ne ko na yetala monsieur beaucoup mais il faut c'est très important c'est-à-dire en cas de défi bas il n'y a pas de problème parce que mes baraques euromi à Frakan on a beaucoup de problèmes on a beaucoup de défis. Ah bon? En cas de défi bas c'est que d'habitude on me co singer de quoi on va singer de c'est-à-dire qu'à moi et cola qu'à la degré à la perfection il a faut gomme minke quoi. Donc n'a pas fait une cause qui gagne. Il a dit que c'est endogène oui en ready. Amanga culture déterminée, amanga tableau déterminé, amanga tableau déterminé, amé sur le gama cause au cas. Là où le kono, faut la farafina prison la compter. Ah prison kaso. Prison compter. Ça dit ni arama dembe kaso kono. I arama den tienne quoi. Mo tienne main. Faut l'initiative de l'État pour que mo glan ay fait de comme main na ma droubla avec bla kodo la akoni na fala kodo ke fuka akli sona. Donc ne reconnaître là na yanga système endogène ta ka ici ka anga tribunal sigi ni ka arama don black kaso kono fambe fa et que la tout bolo tout pour moi ça ne contribue pas à l'économie quoi. Anga ici ka système wori laje il faut par exemple pour la fin de c'est bien. Ni al minimum black kaso là madou là au bout taka boka to black champ labourer. Kata Sénégal. Imagine la unité ni na cour sigira sisan an ka ministre baw na ka mɔgɔ ba dɔ ka se ka sɔrɔ minnu bɛ taa minɛ milliard choix ni fɛnw na parce que o caman de b'an ka jamana ninnu faut le dire maintenant n'olu taara sɔrɔ o cour in kɔnɔ sisan ka minɛ mais waati n'u ye foro la
u ka taa n'u ye ka baarabaw kɛ jamana ye. mais o si birintigiw bɛ se ka. a ye si mana birinti cogo o cogo n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko ni kaso y'a fɔ ko tu vas rester là-bas à perpétuité k'i bɛ fo ka t'i sa ni baara dɔ kan k'i faga ye an bɛ taa don parce que i ye min kɛ o tɛ bɛn o parce que e ye min kɛ e ye mɔgɔ joli ka survie bila en danger e kelen pe ko 4 milliards ka ca kojugu i bɛ se ka a dun par million chaque jour ka san caman ye ka sɔrɔ a ma ban donc n'an ma ko dɔ kɛ min bɛ tɔw la décourager kabini u bɛ miiri a la a tɛ bɛn dɛ tant que an bɛ ka taga ninnu ka système 5G a tɛ ɲɛ an bolo hali an ka blouson ninnu lajɛ kɛ bon la an ka mɔgɔw sigilen bɛ kɛ n'u ka blouson ba ninnu ye funteni bolo an ka nin fɛn ninnu bɔ yen nin bɛɛ de kan ka lajɛ an ka fini dɔw don qui nous rappelle notre culture dans notre cours là n'a sera ka kɛ an ka taa fini baw don parce que olu fɛ yen nɛnɛ de bɛ yen mais an ka mɔgɔw tɛ nin si jateminɛ u b'olu ta lajɛ ko o ɲɔgɔnna kɛ yan hali an ka polisiw an bɛ se ka nin bɛɛ remodeler k'a bɛrɛ bɛn an ka culture ma pour que a ka dɔn k'a fɔ k'an ni tɔw tɛ kelen ye an fana ta bɛ yen an ka culture c'est très riche a ye kuma dɔ fɔ ne bɛ fara kan je le rejoins parce que ji lajɛ o dusu min bɛ Mali la a tɛ diɲɛ fan si ji ɲɛnama o de la an ka fourrage n'an ka fɛnw bɛ sɔn mais jamana wɛrɛw bɛ yen hali n'o ye fourrage k'a sɔn man di bon sanu kɔni tɛ Mali sanu n b'a fɔ plateau sanfɛ Mali sanu ye jinɛ sanu de ye tant que joli bɛ ka bɔn a yɔrɔ min na a bɛ fara a yɛrɛ ma de o de la Kanku Musa est reconnu comme étant l'homme le plus riche de tous les temps a ye nafolo min sɔrɔ maa si ma wolo fɔlɔ min y'a ɲɔgɔnna sɔrɔ parce que sanu dalilu de tun b'a bolo wa a tun b'a saraka bɔ a sen fɛ n'a fɔra ko an bɛ o jamana kan ko halisa sɛgɛn b'an na o b'a yɛrɛ k'a fɔ a ma kɛ ka ɲɛ dɛ donc an ka cour kɔnɔ a ka di ne ye an ka organiser n'an yɛrɛ ka culture ye n'an yɛrɛ ka tabiya ye pour que a kana taa bɛ se ka proposition dɔ fɔ o sira kan proposition de cour ka kɛ cogoya min na n tɛ fɛ cour ka kɛ ka so jɔ ka mɔgɔw bila a kɔnɔ olu bɛ kɛ ka taa radicaliser a kɔnɔna la quoi a ka kɛ hali ni mɔgɔw bilala a kɔnɔ a ka étudier mun de ye ECA dɔw bɛ yen olu bɛ se ka kɛ sécurité kɔnɔ ka sɔrɔ mɔgɔ faga dɔw bɛ se ka s'a kɔnɔ ka sɔrɔ ma wari suɲɛ ka se degré dɔ la donc en fonction des crimes i ka réinsertion bɛ labɛn quoi i n'a fɔ chinois ye min kɛ i bɛ kaso kɔnɔ mais formation bɛ k'i kun chinois fɛ yen pour que n'i bɔra par exemple Chine kasoladen dɔw bɛ na Mali la pont jɔ la parce que an ka pont ni ninnu ye kulonkɛfɛn de olu bolo quoi olu bɛ pont jɔ océan de kan mais an ta ni nin bɛ n'a fɔ passerelle fitinin de donc u bɛ formation k'i kun pour que i kana jamana wɛrɛ kan u b'i fili ka taa jamana wɛrɛ kan comme ça n'i nana o jamana kan ka business faamu i b'a ye k'a fɔ i ka mɔgɔlankolon bɛ ban quoi e yɛrɛ tɛ sɔn ka segin sini bilen parce que i y'a ɲɛ sɔrɔ donc sonyɛnikɛla o bɛ taa kɛ mɔgɔ ye min b'a ka yɛrɛbakɔrɔya sɔrɔ mais an fɛ yen i bɛ bila kaso la n'i bɔra ni min farati diɲɛ yɛrɛ nege tigila tugun parce que réinsertion tɛ yen quoi réinsertion de kan ka labɛn hali n'a sɔrɔ kasoladen don adamaden de don fili bɛ mɔgɔ sɔrɔ kuma dɔw minnu fana ye belebele ye hinɛ fana kana k'u la k'a fɔ ko non k'a si birinti k'a tɛ se ka taa foro la ni tɔw bɛ taa foro la a bɛ taa foro la. ok basi tɛ donc Cissé e fana ka e bɛ fɛ an ka cour kura min bɛ sigi a ka taa a baara ka kɛ sira jumɛn fɛ. ne hakili la maa fila minnu ye ne kun a kuma na olu ye a bɛɛ fɔ fo ne seginna o ka kuma kan mais n bɛ se ka min fɔ dɔrɔn ale bɛ ka min fɔ a bɛ na kɛ ten de o parce que kɛcogo wɛrɛ t'an bolo n'o tɛ o n'i bɔra ko la ko ne yɛrɛ bɛna n ta kɛ i b'a kɛ ni hakilina de ye a bɛ ɲɛ cogo min i b'a kɛ ten a ye hakilina caman fɔ je pense que olu bɛɛ ye hakilinaw ye min bɛ se ka ko tɔ ɲɛ quoi o ye an ka fini don cogo a kow kɛcogo kasoladenw bɛna k'u bila ten ainsi de suite je pense que o hakilinaw bɛɛ bɛ yen ne kɔni lafiyalen don nin ko la parce que min ka gɛlɛ an ka bɔ n'an bɔra ka ban an yɛrɛ bɛna ko dɔw dilan ne dalen don an yɛrɛ la et puis kɔrɔ y'a fɔ mɔgɔ kalanenbaw b'an ka jamana kɔnɔ tubabu kalan arabu kalan an yɛrɛ ka dɔnniya kɔnɔ olu bɛ yen déjà min bɛ se ka kuru in kɛ ka ɲa ka tɛmɛ hali tɔw ta kan dɔw bɛ tila ka n'anw ladege min ka gɛlɛn an ka bɔ n'i ma bɔ i t'i yɛrɛ sɔrɔ. ok basi tɛ Bokoum e fana hakilina dɔ bɛ e la n'an y'a sigi an ka taa sira min fɛ wa. mais les autorités oui fin de démarrer la revalorisation des autorités de l'autorité traditionnelle au Béo va à la bibliothèque centrale de Paris
bɛ kuru kan fo ka document kalan i n'a dɔn mun kɛra yan et puis a ye mun kɛ diɲɛ kɔnɔ c'est parti comment elle est quelle nation quel continent ont profité de ça qu'a puiser pour la constitution nous quoi faire là ça a démarré ici dans le Mandé et en des pour pénal là-bas on va ramener ça dans notre culture propre quand on corabo nyinga ou be hakilaudi et puis nos soldats se lèvent debout pour que l'exécution soit correcte. Parce qu'aujourd'hui, là, je pense qu'on est en train d'être plus ou moins correct parce que c'est vraiment des bourrasques qui sont debout devant tout le monde. Et que ça soit acté comme tel. Les autorités traditionnelles sont là, on va puiser dans ces connaissances anciennes-là. Hein, et puis nos juristes vont écrire, les 3 pays, ils vont prendre et compiler, avoir un document commun, et puis garder notre cours, pourquoi pas. Ok, bah c'est des meilleurs de vie à Kamanaga. Ko ambora avec effet immédiat, ou ambora 600. Donc, comment là, il faut que ça soit neke. Donc, pour que il bora, avec ce qu'on fait là. Ok. Bon, avec votre permission. Allez-y. Et où ka charia de où? Charia de, c'est-à-dire comme $1 a fɔra ko bon ni donna ni sariyaw de b'a kɔnɔ i bɛ se ka bɔ nka ni i ko don min k'i bɔra fo san kelen de ka tɛmɛ pour que i ka bɔli bɛ se ka lawaleya olu ka sariya de maintenant o tɛna anw bali k'a fɔ k'an bɔra o mais fɛn dɔ bɛ yen mɔgɔw k'o fana faamu ko in na dɛ ko in piège de ka ca parce que mɔgɔw t'a étudier pour k'a faamu c'est à dire hali n'i bɔra jamana dɔ bɛ yen o de la ka bɔ mais a bɔlen kɔfɛ u tilala ka continuer u ka ko fɛ tugun parce que o jamana fanga bɛrɛ kun t'u la partenaire dɔ kun t'u la min bɛ se ka u dɛmɛ donc an ta in na sisan an bɔra mais an ka crime kɔrɔlen minnu bɛ yen hali san caman kɔfɛ mɔgɔ minnu bɛ se k'a fɔ ko olu bɛ se k'o ko lajɛ maintenant ni san kelen min bɛna tɛmɛ sisan n'a ye fɛn fɛn k'o kɔnɔ o ɲɛ b'o la o b'u bolo bon ce qui fait que ni san kelen tɛmɛna sisan ko dɔ bɛna kɛ olu da t'o de la mais fɛn fɛn kɛra avant an ka jija dɛ donc u b'u ɲɛ jɔ o la u b'u ɲɛ jɔ nka u kɔni tɛna se ka na tugun k'u bɛna recherche wɛrɛ kɛ nka kɔrɔlen kɔni u ɲɛ b'o la halisa ok donc an ka hakili to o yɔrɔ la ok baasi tɛ e bɛ fɛ ka dɔ fara o kan Sise bon a filɛ nin k'o yɔrɔ min fɔ o ye ni jamana n'a sɔnna a bɛ k'a la quoi n'an bɔra an ma bɔ moi je pense que ale ka Laurent Gbagbo ta min fɔ Côte d'Ivoire o y'a sɔrɔ président dɔ de bɛ o président y'a di mais n'an ko ko an t'a la an tɛ di mɔgɔ tɛ n'an fɛ yen mɔgɔ tɛ n'an kɛti l'an fɛ yen mɔgɔ tɛ n'an fɛ a banna a fɔra ye fɛn kelen min ye fo n'u nana guerre kɛ an fɛ o dɔrɔn de don sinon foyi ok voilà baasi tɛ donc min ye sisan an bɛ ka sɔrɔ an ka jɛmu laban na e yɛrɛ kɔni bolo fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen nin wagatinin na sisan nɔ min b'a to ni gɛlɛya fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna na an bɛ se ka bɔ a kɔnɔna na fɛɛrɛ belebele fɔlɔ ye min ye ni initiative de quoi an bɛ dugawu de kɛ jamana wɛrɛ minnu b'an da fɛ olu ka se ka système in faamu u ka a nafa faamu u ka fara an kan o de bɛ se k'an dɛmɛ kosɛbɛ mais an yɛrɛ dama min fana b'a la an ka bɛn an ka baara kɛ tiɲɛ kan parce que pourquoi an b'o fɔ ye Mali ka bon de kojugu i mana na ŋaniya ta cogo o cogo k'i bɛ Mali lakana sur tous les territoires effectif ko b'a la fo ka dama tɛmɛ maintenant n'a ma ɲɛ ko o bɛ ten an b'a jateminɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min bɛ to k'an attaquer fan dɔw fɛ hali sisan u bɛ k'an ka système jeni de façon stratégique yɔrɔ minnu bɛ yen k'u bɛ to ka t'u dogo ye dɛ soit an yɛrɛ bɛ moto de ɲini ka don u nɔfɛ ou bien an b'o yɔrɔ ɲɔgɔnna pour que an ka se k'u ye ka jɛ donc les 3 pays armée u ka effectif yɛrɛ de ɲini quoi ne yɛrɛ kɔni bɛ fɛ Mali ka Burkina ladege dɔɔni cogo di pourtant san o san bɛɛ bɛ sɔrɔsi taw la o non sɔrɔsi an b'a faamu erreur dɔ b'an ka ko la an kan ka o dabila mais an tɛ k'an tugu k'o kɛ n bɛ autorité mɔgɔw fo mais hakilina ye hakilina ye c'est à dire mais o jumɛn erreur min b'a la solution bɛ fɔ sisan militaire quoi militaire de ye mɔgɔ ye mɔgɔ min bɛ se marifa kɔrɔ a bɛ se ka marifa ci wa jamana kanu b'a la militaire mɔgɔ tɛ diplôme na dans un premier temps
ok maintenant jamakulu la minnu kalanna olu bɛ se ka taga ko dɔ jateminɛ pour que ka tɔw guider mais tant que volontaires bɛ yen minnu bɛ fɛ ka marifa ci jamana ye u ka sɔn volontaires la ni ala y'an dɛmɛ k'a fɔ ko guerre kɛra an sago ye o de kɛ u ka taa recrutement wɛrɛ kɛ u b'olu légaliser dɔrɔn an mago bɛ effectif la mais effectif a bɛ se ka kɛ effectif wari ti mɔgɔ caman dun bɛ fɛ k'a kɛ ka sɔrɔ wariko tɛ u k'a essayer k'olu ladon pour que an bɛ se ka effectif sɔrɔ ka nin ko in kɛ parce que kɛlɛ min don kɛlɛ ɲɔgɔn tɛ mɔgɔ minnu dɛmɛnen don ka se degré dɔ la a tɛ se ka da min na u bɛ ka mɔgɔ caman la corrompu soit par la religion ou bien par le profit u bɛ wari proposer i tɛ se ka ban min na e yɛrɛ ma deli ka 5000 ye dɔ da fɛ k'i ka la ko 50 bɛ d'i ma k'i ka nin ko kɛ i b'a ye k'a fɔ kuma dɔ la a bɛ hakili bila wasiwasi la donc an k'an jija kosɛbɛ an ka ko in dilan balimaya kɔnɔ quoi pour moi AEC ye balima de ye an ye balimaw de ye an ka balimaya baara kɛ mais an k'an yɛrɛ di halisa pour que nin ko in bɛ se ka dilan parce que a bɛ an ka développement freiner nin ye piège de pour que farafinna yɛrɛ de kana se ka développement yɛrɛ de baara daminɛ quoi parce que tant que i bɛ kisɛ ci la développement baara ma nɔgɔ voilà. ok Basita Cissé e fɛnɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ e bolo ka se ka an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na. bon ne hakilinaw bɛ yen hakilinaw bɛ yen a mɔgɔw bɛ yen nka a ye yɔrɔ dɔ fɔ f'an ka o fɔ ɲɔgɔn ye mɔgɔ n'i ko k'i bɛ e b'i fa du kɔnɔ k'e bɛ bɔ i fa du kɔnɔ n'i bɔra i b'i jija de i b'i jogo ɲa i b'i cɛsiri donc an b'o laɲini de kɛ AES kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw jamana kɔnɔdenw hali bi an k'an cɛsiri parce que n'i ko k'i bɛ i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta e tun bɛ minnu bolo jɔnya la olu tɛ to yen mais tant que i jan b'i yɛrɛ la i hakili b'i yɛrɛ la i bɛ ka baara kɛ i se tɛ k'i la nka ni fiɲɛ bɔr'i la se bɛ k'i la dɛ surtout Mali ka maliyɛnw de kan k'a lajɛ anw de bɛ bila ko bɛ ɲɛma anw de fɔlɔ b'a latigɛ mais tɔw bɛ tila ka a kɛ ka ɲa ka tɛmɛ an kan o ye cɛsiri yɔrɔ ye mɔgɔ tɛ se ka i tɛ se ka k'i yɛrɛ ye ko i tɛ baara kɛ i tɛ se ka k'i yɛrɛ ye ko i jan t'i yɛrɛ la kuma tɛ dɔnkilida tɛ zirindan tɛ baara ni cɛsiri de don Mali Burkina Niger ni jamana saba farala ɲɔgɔn kan ala ko de don u saba tɛ se ka dɛsɛ foyi la nka Mali an kana sɔn a da ka to an na dɛ parce que anw de b'a ɲɛmɔgɔya la voilà o dɔrɔn de ɲini an ka jamana kɔfɛ. Basita monsieur Bokoum e fɛnɛ fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen e bolo e ka yeta la i bɛ se ka min ɲɛfɔ ka mɔgɔw bilasira an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ cogoya min na. Bon, d'abord, je sais que gɛlɛya in kɔnɔ an ka État y'u équipé kosɛbɛ. Je sais que jamana foyi tɛ wuli Afrique kɔnɔ k'a fɔ u b'anw attaquer. C'est pas facile. Et tubabu b'a fɔ il faut préparer la guerre pour ne pas avoir à la faire. Donc au sera là, on est prêt. Mais j'ai dit, sans la paix, rien de positif n'est possible. Sans la paix, rien de positif n'est possible. Quelles que soient les conditions ou les chemins par lesquels il faut passer, il faut aller vers la paix. Et ça, je propose vraiment, peut-être que ça sera contre beaucoup d'opinions. Moi, je propose de voir encore le côté des chefs traditionnels. Là, dans la tribu. Ouais, pour voir comment vraiment on peut mettre en place la promotion d'un dialoguer pour ramener ceux-là qui sont partis, leur faire comprendre qu'on a le même pays, on a les mêmes objectifs. Et la religion islamique, nous sommes 95%, je crois, musulmans. Donc je pense qu'il y a une possibilité de trouver un espace de discussion avec les dirigeants de ceux qui sont révoltés pour calmer le feu. Non. Je pense qu'il faut trouver le moyen, même sur le plan traditionnel, le moyen de discussion engagée, voir comment sensibiliser les gens pour que vraiment au cas d'on an bɛ tiɲɛni de kɔnɔ
k'a lajɛ kɛlɛ bɛ se ka jɔ cogo min ni kɛlɛ ma jɔ foyi tɛ se ka ɲɛ foyi tɛ se ka ɲɛ c'est clair et net donc pour moi vraiment la solution ɲini par les voies traditionnelles les voies endogènes propres à nous pour que minnu bɛ an tasuma in fifalan in ka kari parce que n'o fifalan karila dɔrɔn an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka kuma an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu fɛnw bɛ calmer dɔɔnin-dɔɔnin il y a eu des rébellions plein de fois mɔgɔw kumana de o et puis calme relatif sɔrɔla et puis nos pays ont continué leur travail leurs actes de développement pourquoi pas utiliser les traditionnels, utiliser les grands hommes politiques de nos pays, même si les partis ne sont pas là, les hommes sont là, ils sont maliens. Les grands hommes politiques qu'on a, c'est des grands cerveaux qui ont de l'expérience, qui aient la même volonté d'aider les dirigeants actuels d'aller vers la paix et de donner des solutions idoines qui peuvent nous amener vers la paix. Sans la paix, rien n'est possible. Je souhaite vraiment que les gens comprennent ça et qu'on essaie de voir par quel axe on peut entrer pour essayer de calmer la situation et d'aller vers la paix. Ok, vraiment. Basite amanga jemo kunche yorola ato de dabo folika laban jumɛn bi bolo sanga seconde 10 ba kɔnɔna na ka ɲɛsin an filɛbagaw ma. Sɔni ka foli kɛ n b'a rappelé dɔrɔn komi a ye min fɔ la guerre est une déception tant k'a bɛ senna foyi tɛ ɲɛnabɔ. Et puis la paix est noble, mais il va se gagner pour qu'il puisse gagner. Donc nous avons folie miedron, oui, car la main des clubs pour la confiance et en espérant que un futur nous faut, oui donne formala. On a fait l'heure mon cadeau qu'a faut comment te connaître, il va faut comment dans la cadangana do kanga avec la main mon fait tout sur là. Donc nous avons donné min kachila. Merci. Afamla Cissé folika laban jumɛn bɛ fɛnɛ bolo ka ɲɛsin an filɛbagaw ma. An b'a ka télévision so fo parce que nin ye damu ye ka kuma jamana kɔnɔdenw k'u hakilina di jamana ɲɛmɔgɔw fana b'u ka tɔmɔta sɔrɔ a la ka foli kɛ maliden bɛɛ lajɛlen ye u ka cɛsiri n'u ka muɲu na ka dugawu kɛ ɲɛmɔgɔ minnu ni doni ko kun bɛ ala ka ta fanga d'u ma ala ka hakili ɲuman d'u ma ala k'an ka jamana dɛmɛ ala k'an ka jamana bɔ. Ok, merci beaucoup. Folikan laban jumɛn bɛ fɛnɛ bolo. Laban je dis alhamdulillah je vous remercie mais hakilila mun lancé an ka dirigeants et nos cadres u ka lajɛ u ka fɛn saba an k'o maîtriser an ka souveraineté alimentaire an ka se k'an yɛrɛ balo. Ça c'est primordial. Après la sécurité, c'est ce qui vient. En capacité énergétique, c'est pas l'industrie qu'on développe un pays. Sans énergie, il n'y a pas d'industrie. Donc, en gala de choco bella, tant pour mon gafo, mon voisin, en gano la méfio, énergie solaire, en gambamba au camp. En gase qu'on développer très sérieusement avec notre partenaire stratégique, la Chine, qu'à énergie maîtrisée en gajamana au camp. Et troisièmement, de tout faire par tous les secteurs économiques en démissionnant au barala par nous-mêmes et chez nous-mêmes. Démissionner nous ça, c'est trop, hein? Pour l'Europe. Nous serons invenés. Nébé, ou be tchoumouna, tchoumouna t'aide. Donc, en gase troisième élément, en démissionner au bara soro chez nous par nos secteurs parce que c'est possible. Ni ça va soro là. Il ne reste rien que Kadouaou qui a la Chine Kenati. Voilà ce que j'ai à dire et je félicite vraiment tout ce que je vois se passer dans nos pays. Et j'encourage et je soutiens. Okay. Voilà. Alaka Mali demain, ASI demain, Alaka Sahel Djamana ou Yirwa, ka hakila nyuman di dirigeants, ka sabale di un peuple phénomène. Résilience. Alaka hakila nyuman douma ka sabale di un phénomène. Je vous remercie. Merci beaucoup vraiment un bon foka walimondo monsieur Assim Dabo vraiment i wole na la wole jabi a jaranye a benama vraiment ambi foki walimondo ni Allah sona matina danima ni Mohamed Cissé vraiment ay wole blay fena may fena na wole jabi vraiment ambi fena foki walimondo ni Allah sona inshallah watina dani fena ma
mi an ka cɛkɔrɔba docteur Bodibo Bokum donc vraiment i wele bila i ma i fana ma basi jɔ a la i fana nana an ka wele jaabi vraiment a bɛnna ma an b'i fo k'i waleɲuman dɔn inchallah ni ala sɔnna ma tant que i bɛ Mali kɔnɔna na a tɛna dan nin ma donc vraiment an bɛ aw fo k'a waleɲuman dɔn min ye an dɛmɛbagaw baara kɔnɔna na an b'u o fana fo k'u waleɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka direction ma ka fara administration ma bɛɛ lajɛlen directeur général Ousmane Sogore an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ani a ka baarakɛɲɔgɔn tɔ administration na k'u bɛɛ fo k'u waleɲuman dɔn an bɛna nɔ min ye technique la nɔ min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya Buya Kulubali ani an ka réalisateur ba bi su in na maa min bɛ ka ja ta k'a jira diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna Mohamed Keita donc vraiment an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn a kɛrɛfɛ Abu Jabate ale de bɛ ka kumakanw fana fili fiɲɛ fɛ min b'a to an kumakan bɛ bɔ donc an b'a fɔ mais olu kɛrɛfɛla la u tɔɲɔgɔn baarakɛlaw bɛ Adama Nos Kulubali ka fara min ye Musa Traoré GMT kan an ta régie la minnu fana bɛ ja ta réalisation ma fɛ k'a fili diɲɛma bɛ se ka a sɔrɔ cogoya min na o ye Saka Kulubali ni wagati na ale fana bɛ ka bila page Facebook kan ni wagati na ani YouTube kan an b'a fɔ min ye Dawuda David a fana bɛ an b'a fɔ ani Koche an ma ɲinɛ Boubacar Traoré NB kɔ min ye an ka chauffeur an b'u fana fɔ k'u waleɲuman dɔn an y'a fɔ an ka chauffeur ɲinɛbaliw olu de bɛ wuli bɛɛ kɔfɛ u bɛ wuli bɛɛ ɲɛ wa u bɛ da bɛɛ kɔfɛ donc vraiment u ni foli ka kan Lamine Traoré Seydou Diallo ani Yusuf Diallo vraiment an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an ka gardien duguma fana Cɛkura ni Musa u fana ka wuli ka jɔ la n'u ka cɛsiri la donc gardien sira la vraiment an b'u fɔ k'u waleɲuman dɔn an ma ɲinɛ an ka cɛkɔrɔba kɔ Babu ka duguma ye wa min ye garde national maaw olu fana bɛ ka an garde sanga ni waati bɛɛ lajɛlen n'u ka marifabaw vraiment an b'u fɔ k'a waleɲuman dɔn min ye an kanubaga damadɔw bɛ an b'u fana fɔ k'u waleɲuman min ye radio technicien an b'a fana fɔ dugumana a fana tun bɛ ka ale de tun bɛ ka bila fiɲɛ fɛ sisan maaw tun bɛ ka sɔrɔ radio fana fɛ min ye Mamadu Nama Keita an b'a fɔ Seba Sumano donc Côte d'Ivoire jamana kan an b'a fɔ Sam Diama an ma ɲinɛ a kɔ min ye Traoré Mori Côte d'Ivoire jamana kan an b'a fɔ min ye Musa Yusuf Côte d'Ivoire jamana kan Mamadou Konate EGK an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn nin wagatinin na donc min ye Madame Traoré Jɛnɛbu Kulubali Sanankɔrɔba maire furumuso Mamadou Zan Traoré an b'u fila bɛɛ lajɛlen fɔ k'u waleɲuman dɔn k'u bɛ k'a lajɛ an ma ɲinɛ Jaje Sangare kɔ ani Madani Jalo donc an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ foli kuncɛ min na o ye an ka cɛkɔrɔba an fa an karamɔgɔ Ased Sherif Ousmane Madani Ayidara ka foli bila n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma nin wagatinin na donc ni ala sɔnna ma an b'a fɔ hali bi a ye dugawu kɛ ni n baarakɛɲɔgɔn tɔ kelen Dawuda Traoré Bokele ni ala sɔnna ma dimanche nata cogoya min na an ka se k'an dafalen ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ ka se ka tɛmɛ ni jɛmukan ye an b'a fɔ a k'an bɛn vraiment merci.